o la a bɛ fɔ o tigilamɔgɔ de ma ko mansa a ye fanga sɔrɔ a mansaw fɛ kumaden ni wedewedenya ye nin de ye o de y'a philosophie ye kosɛbɛ karamɔgɔ yɔrɔ ni faamuna kosɛbɛ o la Mande kɔrɔlen an ka fangako tun tɛ dakun bɛɛ la kosɛbɛ o la a b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu kan ka fanga yɛrɛ ɲini olu tun ye mɔgɔ bɔlen de ye tɔw la minnu tun dɔnnen don kobakɛw la kosɛbɛ ani cɛfarinya ni hakilimaya baaraw la kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ a tun bɛ kɛ i n'a fɔ ko ani kandili ka surun ɲɔgɔn na mais ni kandili tɛ hali n'ale bɛ kɛ a bɛ kɛ bolo dɔ de kɔnɔna la kosɛbɛ cɛya muran koɲa dɔɔnin bɛ mɔgɔ minnu na kosɛbɛ karamɔgɔ o faamuna kosɛbɛ caman faamuna o la o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ to ka kumaden dɔ fana mɛn mɔgɔw da i ka ɲininkali ma s'a ma nka a bɛnnen don an ka yɔrɔ in walawala kosɛbɛ lamɛnbagaw k'a faamu kosɛbɛ dɔw bɛ to k'a fɔ an ka jamana masakɛ fana ma ko faama ko jamana faama kosɛbɛ ko n b'o kosɛbɛ an b'a mɛn mɔgɔw da ko faama kosɛbɛ ko faama yala faama fɛnɛ o ni masa fɛnɛ tɛ kelen o ni président kantigi fɛnɛ tɛ kelen kosɛbɛ o la fo an ka walawalali de kɛ nin kumaden ninnu kan mɔgɔw ka se k'a faamu